Nous remercions les initiatives individuelles, mais nous demandons plus d'efforts, plus d'implication, parce que ça commence à trop durer. Nous sommes aujourd'hui au 28e jour et nous sommes sans nouvelles de notre président. Franchement, nous prions, mais la prière seule ne suffit pas. La situation est grave. Nous devons sauver le Mali. Pour sauver le Mali, il faut sauver Soumaïla Cissé. Parce que si en démocratie, le chef de file de l'opposition ne s'est pas levé pour aller au nord comme ça, les autorités ont dit qu'ils ont pris toutes les dispositions sécuritaires que les candidats peuvent aller faire la campagne. C'est sur cette base qu'il est parti. À quelques jours de l'élection, il a été enlevé. Malheureusement, il y a un membre de sa délégation qui a perdu la vie en la personne de Mohamed Cissé. On prie Dieu que son âme repose en paix. Et nous compatissons à la douleur de sa famille. En plus de lui, il y a d'autres qui ont reçu des balles, qui ont été blessés. Nous leur souhaitons toujours prompt rétablissement. Les plus chanceux sont ceux qui n'ont pas eu de blessures, mais qui ont été capturés. Et ils étaient en captivité pendant des jours. Parmi eux, il y a 2 qui sont avec nous ici. Ici, vous avez Ibrahima Bouré, qui faisait partie des otages. Il fait partie des derniers lots. Vous avez vu que la libération des otages s'est faite en 2 phases. Il y a eu 5 premiers otages qui ont été libérés, dont Aloussène Ndouré. Aloussène Ndouré, il est parmi nous ici, qui est l'assistant particulier du chef de file. Et la deuxième vague de 3 personnes, il y avait M. Boré qui est là. Donc aujourd'hui, il faudrait que nous voulons montrer à l'opinion nationale et internationale que nous ne voulons pas rester les bras croisés par rapport à cette situation. Nous souhaitons plus d'efforts, plus de communication. Quand on dit communication, on ne demande pas aux autorités d'aller communiquer sur les médias, mais nous qui sommes les camarades, les sympathisants, les militants du parti de Soumaïla Cissé, nous exigeons qu'on nous donne plus d'informations. Nous voulons avoir des nouvelles de notre leader. Nous souhaitons sa libération très rapidement. 28 jours, c'est vraiment trop. 28 jours, c'est vraiment trop. Donc vraiment, en toute responsabilité, nous nous sommes retrouvés ici pour nous parler entre nous et à travers vos médias, parler à nos compatriotes, qu'ils sachent que Soumaïla a laissé une équipe derrière lui, que c'est des millions de jeunes Maliens qui soutiennent Soumaïla et c'est des millions de jeunes Maliens qui ont le sommeil perturbé, qui ont le goût perturbé, qui ont la vie tout simplement dérangée. Nous souhaitons son retour parmi nous. Nous n'avons pas d'autres moyens. Nous ne sommes pas armés. Nous ne pouvons pas aller au front et les libérer. Ceux-là qui ont les moyens de le faire en notre nom, les autorités, nous leur demandons de fournir plus d'efforts afin que notre président puisse recouvrer la liberté et retrouver sa famille et nous retrouver tous très rapidement. Voilà. C'est ce que j'allais ajouter. Quand j'ai commencé mon propos, j'ai salué et remercié, même félicité la presse. Je profite du micro pour vous dire que la stabilité d'un pays, même en temps normal, dépend de la presse. Quand on gère une situation de crise, on ne doit pas divulguer n'importe quelle information. On doit chercher à vérifier ces informations. Les 8 compagnons du président qui ont été libérés en 2 phases, 5 d'abord, après 3, ont été libérés grâce aux bonnes volontés, à l'implication des bonnes volontés. Il n'y a pas eu de rançon, on n'a pas payé 1 franc. À l'heure où je vous parle, je ne suis pas au courant d'une quelconque revendication officielle de quelque groupe armé que ce soit, a fortiori un montant ou une rançon. C'est pour vous dire tout simplement que c'est faux et archi faux. Donc aidez-nous à distiller la bonne information. Il y a certaines presses qui sont allées jusqu'à dire que le retour de l'épouse du président Soumaïla Cissé serait pour rassembler des fonds pour sa libération. C'est faux et archi faux. On ne nous a pas demandé de rançon. On n'a pas initié une opération de collecte de fonds. Nous demandons tout simplement aux autorités que nous constatons qu'ils ont fait des efforts. Ils ont mis une commission en place. La commission est à pied d'œuvre, mais de notre point de vue, les choses sont lentes. Nous voulons qu'ils accélèrent. Nous voulons vraiment serrer la main de notre président en bonne santé. Vraiment. Mais président, il y a quelque chose qui nous fait aussi peur, puisque nous traversons aussi une situation de crise sanitaire, le coronavirus. Alors il y a des mesures drastiques, des mesures barrières et tout cela. Alors donc quand vous mobilisez les hommes, et est-ce que les mesures seront respectées comme il se doit? Les mesures sont respectées. Quand on a rassemblé les hommes, vous savez, quand il s'agit de Soumaïla, on a eu à remplir le stade du 26 mars ici.
On a eu à faire sortir des millions de Maliens dans les rues. Mais vous voyez le monde qu'il est là. C'est parce que nous souhaitons respecter ces mesures barrières. Mais malheureusement, quand les caméras sont là, les micros sont là, quand on parle, tout le monde souhaite être à côté. C'est pourquoi on voit que les distances ne sont pas bien respectées, sinon nous avons pris des dispositions par rapport à ça. Nous souhaitons vraiment du fond du cœur que notre président à tout ça, car le chef de l'opposition, c'est aussi le président de la République, retrouve vraiment la liberté le plus tôt possible. Et si dans le cas, cette marche n'aboutit pas, seriez-vous à mesure de continuer jusqu'à... Ce n'est pas une marche. Ah, okay, nous n'organisons pas une marche. C'est un rassemblement pour parler aux gens, pour cadrer les actions. Les gens peuvent avoir une bonne volonté, mais il faut que les choses aillent dans tous les sens. Nous souhaitons que les choses se fassent en toute responsabilité et en respect des lois et règlements en vigueur en République du Mali. C'est pourquoi nous sommes là pour donner la bonne information et nous comptons sur vous pour la diffusion de cette bonne information auprès de tous nos concitoyens. Merci, Président. Merci à vous. Libérez Mali tiɲɛ muso Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka foli belebeleba bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Bi wulada in na komi an tun y'a fɔ cogo min na an ye welemadakan kɛ k'a lase Mali tiɲɛ muso ma bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi devant le bureau du chef de file de l'opposition. Bɛɛ b'a kalama cogo min na depuis le 25 mars 2020 an ka président minɛlen don a kibaruya jɔnjɔn foyi t'an bolo. Kibaruya foyi de t'an bolo fɛn fɛn bɛ k'a fɔ a bɛɛ ŋunuŋunu kuma de. Minnu bɛ k'a fɔ k'a bɛ IBK de bolo an tɛ se k'a fɔ k'u ye nkalon tigɛ. Minnu ko k'a bɛ Bubu bolo an tɛ se k'a fɔ k'u ye nkalon tigɛ. Minnu ko k'a bɛ Iyadi bolo an tɛ se k'a fɔ k'u ye nkalon tigɛ. Minnu ko k'a bɛ Kufa bolo an tɛ se k'a fɔ k'u ye nkalon tigɛ. Minnu ko k'a bɛ Musa Jawara bolo an tɛ se k'a fɔ k'u ye nkalon tigɛ. Minnu ko fana k'a bɛ Salifu Tarawele wo olu fana bɛ nkalon tigɛ. Parce que kabini an ka président tununa na u m'a yira n na k'a fɔ k'a bɛ balo la. D'habitude ni Amadu Kufa ou bien Iyadi n'olu ye mɔgɔ minɛ u b'a yira k'a fɔ aw ka karisa b'an bolo yan an ka laɲini ye nin de ye. Mais ojoni dɔ de kɔfɛ ne yɛrɛ bolo o ojoni Musa Jawara n'a ka mɔgɔw de ye o labɛn ka mɔgɔw kunna salo n'o k'a fɔ k'an ka président bɛ fɛngɛ bolo k'a bɛ Kufa bolo an bɛ fɛ o k'an ka président nati bi bɛɛ an bɔkun y'o de bi. Il n'y a pas de négociation, il n'y a pas de Katanda. Soumaïla, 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 Soumaïla. Merci. Donc, quand on voit que Maria Tchena Mousso, Bekena, on a un 14h, il est bientôt 15h. On a un Djama Tokono. On a un Bamako de Minabi. Pour un président de Yoromuna, Ibeka Kadama, au dé ou le Madakan. On a Yoromuna, bois, un Magoba, il doit faire la vie. Mali ko Bamako an mako bi dɔgɔkɛ la o de kuma la patrouille donc o de kuma ye bi k'a fɔ an bɔkun y'o de bɔkun fila t'an na dɛ Soumaïla kɛ d'an ma n'an bɔra bureau da la sisan an bɛna Bamako de minɛ n'a ma di don o don nin de bɛ kɛ don o don an bɛ bɔ wura o wura an bɛ Bamako minɛ les 6 communes de Bamako on est en train d'élargir sur le plan aussi national c'est-à-dire bi ye Bamako de l'autre jour le samedi dernier Mopti a donné le coup d'envoi donc aujourd'hui c'est le tour de Bamako. Et en structure tɔw minnu bɛ région tɔw la olu fana bɛna relais assurer. Il faut parler. Salam alaikum. Donc bi an nakun tɛ dɔwɛrɛ ye ni jamanaden kelen tununa moi je pense que jamana tɛ a yɛrɛ ma ten jamana kalifalen don mɔgɔ de la jamanadenw kalifalen don mɔgɔ de la ni mɔgɔ kelen mun sɔrɔla ka wuli ka fɔ ko e de ye jamanatigi ye ko Mali bɛ e de bolo ne hakili la e ye maliyɛn bɛɛ fa ye maliyɛn bɛɛ ba ye dɛ maliden kelen tɛ se ka tunu ten k'e k'i sigi ka kɛ i n'a fɔ ko jakumani dɔ de minɛ la i b'a fɔ ko sagani dɔ de minɛ la taa tɛ wuli sisi tɛ mɛnɛ fɛn tɛ fɔ malidenw ɲɛna u bɛ se ka mun faamu Soumaïla tɛ mɔgɔ nin ye dɛ n'an y'o bɛɛ bila kɛrɛfɛ n ko Soumaïla ye maliden de o tuma mɔgɔ bɛ Mali la mun ka fisa n'a ye wa o tuma ale ka fisa ni mɔgɔ ye wa ale ka ko bɛ se ka kɛ cogo di maliden don Mali kanubaga don a bɛ Mali jɔbagaw cɛla fo da tɛ ka to o kuma la an minnu ye a nɔfɛmɔgɔw ye n'an wulila mun bɛ fɔ an ye an tɛ se ka kuma nka an bɛ ka baara kɛ duguma o tuma Soumaïla minɛla duguma de wa o tuma an t'a minɛbagaw dɔn wa o tuma élection ma ban wa
ko nya fune ko ko député sigi mako bora ba mako gata ko te no lawa no yere député la olu do ko Soumaïla de no mina kunya député ko ne kama ay Soumaïla sigi ara abana oto na ko ko député libéré Soumaïla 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 Soumaïla libéré Soumaïla libéré. Moi je pense que quand on est en conseil, ça donne un petit peu Soumaïla mine kunte dora ja ko yerde chede unde sina Soumaïla ni ala mu ka ma ko so ko baleo ala mu ko se so ko kalo ay wala legislative kera yerde aga tibitin soro ay mu era sara ma dili ko ni ko era soro ani Soumaïla ngala ko ko fala ci ata plafa ko fala nyana ko de angani ambe wala ko la se anga jamana kuntima Ibrahim Boubacar Keïta ni yo mo ko fanga se ibi di dai ga jamana dodo ni yo fanga se ibi di dai ga to jamana do na da sigatola ay wa Ibrahim Boubacar Keïta Soumaïla site tununa wa on mo ko be Soumaïla site la merci agona ko kunta kala jabile o ma jaga Soumaïla bla o mo wona ibe ka ramna sa Sigatola donc libéré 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 Soumaïla libéré Soumaïla